Ambalima 223 Chrono TV Nyamadabaw foli ni walimandombe bɛ ka lasi aw bɛɛ lajɛlen ma. Foya fo aw ka ɲamada yɔrɔ la Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafina farajɛla an b'aw fo dantɛ foli min na k'aw ladɔnniya ka fɔ nin aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ sigitɔla ye min bɛna lasi aw ma aw ka jabaranin so mandi fɛ n'o ye 223 Chrono TV ye. Bi bamanankan kunnafoniw bakurunba kunnafoni ba kelen o de bɛ an ka jamana kɔnɔ bi an bɛna sigiɲɔgɔn jamanaw kɛ ka bi taa bamanankan kunnafoni dafa. Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen dako kɛmɛ bakurunba kunnafoni kelen min ye o de ye k'a fɔ lakɔlidenw tɔgɔla jɛkulu belebeleba min bɛ an fɛ n'u b'a wele ko AEM. AEM kɔni an ka laseli tɛmɛnenw na an kun y'aw ladɔnniya k'a fɔ gouvernement y'u ka baaraw ɲɔngiri nka a ma ɲɛ min kɔ a kɛr'o ye. Conseil des ministres tɛmɛnen na u labanna ka tɔn in yɛrɛ a ci bɔgɔbɔgɔ fo ka dɛrɛ d'a kan. An ka kunnafoni ɲininaw sera a coordinateur kɔrɔ dɔw ma an fɛ Sikaso yan ka se ka taa u dala ɲininka u ye minnu sɔrɔ ka olu kunnafoni di aw ma. Ni kɔni ye kunnafoni ye min bɛ se ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen maaw baw bi n'an bɛ diɲɛ min kɔnɔ internet jɔn bɛ jɔyɔrɔ la sɔrɔko nasira la kunnafoni diliko nasira la fo ka taa se adamadenya yɛrɛ a yiriwa nasiraw la ani mɔgɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ siraw la min ni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ internet siraw fɛ bi ko nka dɔw ni wuli dɔw don b'a ko la min kɛ sababu ye ka se ka internet sigi k'a ɲɔngiri sigida caman kɔnɔnaw la. An balima 223 Chrono TV ɲamadabaw nin de ye bakurunba kunnafoniw ye bi an bɛna minnu tɛntɛn ka di aw ma aw bisimila an ka kunnafoni sɔrɔlenw o tɛntɛnli kɛnɛ kana la. An y'a aw ladɔnniya k'a fɔ an ka bakurunbaw la k'a fɔ an ka kalanso kɔnɔ n'i ko AEM bɛɛ bɛ a dɔn k'a fɔ AEM ye an ka tɔn belebele n'o ye Association des élèves et étudiants du Mali n'a turu ɲɔgɔn kɔnɔ ye AEM ye jɛkulu don min sigilen don ka se ka an ka sanfɛ kalanso ni cɛmancɛ taw u kunkanko kuma an'u ni fanga ni ɲɔgɔn cɛ kumaw ekɔlidenw ka hakɛko ekɔlidenw ka sɔrɔko fo ka taa se ekɔli yɛrɛ ka ɲɛtaako ma AEM an bɛ min dɔn na a sigikun ye o ye walasa ekɔlidenw mago bɛ fɛn minnu na kunnafoniko nasira ni sɔrɔko nasiraw la olu bɛ se ka sabati cogo min nka kɔsada in na wale damadɔw nana ka na ye AEM kɔnɔ min kɛra sababu ye ka se ka a ko kɔni ma a bɛ se ka fɔ k'a tan ka a yɛrɛkɛ bi. A bɛ san caman bɔ AEM kɔni bɛɛ kɔni kun sigima k'a fɔ a sigikun ye ka Mali ekɔlidenw ka hakɛkow sabati ko nka kɔsada in na jalaki caman ta mɛn k'u sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa a ɲɛmɔgɔw k'a fɔ u ka ɲɛmɔgɔyasigiw n'o olu waatiw sera wale cɛjugu camanba de bɛ kɛ ekɔliso kɔnɔna na wale minnu ni maa si tɛ se ka a fɔ ka se a dan na u ka ɲɛmɔgɔsigiw sababu la o de nana kɛ sababu ye an ka minisiri min ni a ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna kow ma ale labanna ka communiqué ni o ye colonel Abdulaye Mayiga k'a jira k'a fɔ bi na AEM ko banna Mali kɔnɔ pewu u y'a ci k'a tan k'a yɛrɛkɛ o wale nana kunnafoni dɔw sɔrɔ ye a nana ka na ko damadɔw nana ɲɔgɔn kan fɛn min ye o ko ye maa bɛ se k'a fɔ ɲuɲu ye ɲaɲa wuli an ka jamanakuntigi a tɛ tɛmɛ lɛrɛ 24 kan ale ye sɛbɛn dɔ bisimila sɛbɛn min ni sigiba kɛra Mali kalanko a kungu ni a ɲɛɲɛ a ɲɛtabaliya kun ye jumɛn ye gɛlɛya jumɛn b'a kɔnɔ jɛkulu dɔ sigira sen kan jɛkulu min y'o ko sɛgɛsɛgɛ k'o si a dan na olu taara u ka sɛbɛn di jamanakuntigi ma ni o lɛrɛ 24 ye o tɛmɛnen kɔfɛ AEM mɔgɔw ka ɲɔɲɛw senfɛ u ka ɲɛmafalen dɔw senfɛ kɔsada in na an balima kamalen dɔ fana bɔnnen na a nin na ni ko baw dama farala ɲɔgɔn kan sa gouvernement yɛrɛ kɔni ye fura min ye a ko la ko ka AEM ko dabila ka bɔ yen pewu. An ka kunnafoni di sira kunnafoni ɲininaw Ibrahima Keyita ale wulila k'i jɔ Sikaso kɔnɔ ka se AEM coordinateur kɔrɔ dɔw ma a taara u dala ɲininka wale in na gouvernement ka hakilina talen na u ye minnu sɔrɔ an ka jɛ ka an ɲamada olu fɛ. Ne tɔgɔ ye Dawuda Traoré ne ye ancien secrétaire général ye de 2018 à 2020 j'étais le secrétaire général du bureau de la coordination régionale AEM Sikaso. D'accord. Ok, bon degré min ta la ne hakilina ta kan ne fɛ la ko tɛ en réalité parce que n'i y'a jateminɛ c'est vrai magɛn dɔw bɛ AEM kɔnɔ bɛɛ lajɛlen jɛn'o kan donc même assise nationale yɛrɛ y'a laɲini k'a fɔ ka réforme kɛ AEM na ni réforme kun kɛra là je suis d'accord mais min y'a dissolution ye AEM ye kumakɛda de ye ekɔlidenw bolo donc n'i ko k'i b'o bɔ yen a bɛ komi i ye ekɔlidenw kuma daminɛ o la n'i dun y'a ta k'a jateminɛ hali anw yɛrɛ fɛ yan a Sikaso lycée ba pour que u ka cahier sɔrɔ c'est un problème
donc ne fɛla ko kɔni tun ye min ye réforme ka k'a la parce que an bɛɛ lajɛlen bɛɛ b'a dɔn bi Mali kɔnɔ k'a fɔ a ye magɛn b'a kɔnɔ ni i y'an ka fɛn dɔw ta k'a lajɛ i b'a ye can yɛrɛ la kuma dɔ i bɛ maloya n'a ye mais o fana t'a bali diɲɛ ko ko a bɛ labɛn de donc magɛn minnu b'a kɔnɔ olu ka bɔ a la donc ka réforme k'a la k'a bila position ɲɛnama na donc k'a to ekɔlidenw kumada de don n'i ko i bɛ ekɔlidenw kumada minɛ dɔrɔn a bɛ komi i yɛrɛ i y'o ka liberté minɛ o la quoi voilà bon olu bolo a bɛ se ka kɛ parce que olu de y'a décision ta a tɛ kɛ kɔlɔlɔ y'u bolo mais a kɔlɔlɔba de bɛ yen nɔ parce que mɔgɔ caman bɛ yen minnu b'a la ko AEM man ɲi ko k'a bɔ yen ni dun y'a jateminɛ ni AEM bɔra yen pour que ka bourse sɔrɔ bi e bɛ exemple ta Kita kan depuis Kita école wulila an b'a 5 mois de la o ma bourse sɔrɔ et pourtant mɔgɔw de bɛ bɔ yɔrɔw la ka taga IFM na ka taa étude kɛ minnu bɛ taga kulu sanfɛ o bɛ bourse sɔrɔ cogo di pour pouvoir que e yɛrɛ ka se ka bourse sɔrɔ fo AEM de ka wuli ka cɛsiri kɛ pour que jamana ka se ka fɛn dɔ kɛ voilà ni y'anw yɛrɛ ye nin bɛɛ la ça veut dire que les autorités là ils ont failli leur mission bien vrai que problème bɛ AEM kɔnɔ dɛ mais les autorités ont failli leur mission. Ne tɔgɔ Adama Danyogo ne ye coordinateur régional ye AEM ye Sikasso bureau kɔrɔ 2022 2023 2023 2024. Bon alhamdulilayi aw nana an ɲininka hakilina na a diyara n ye a bonyana aw ma bi c'est vrai ne bolo AEM tun bɛ se ka reformuler de AEM tun bɛ se ka reformuler d'une manière mais AEM bɔra ni hakilina min ye maa t'a dɔn mais an ye fɛn min ninnu ye ni maaw bɛ ka critique caman kɛ n'o ye anw bolo fili caman bɛ maaw ta kɔnɔna la mais conseil des ministres y'a bɔ ni hakilina min ye olu b'o dɔn mais a bɔra ni hakilina min fana ye anw fɛ min bɛ ka ta k'anw yɛrɛ ka association image sɛgɛrɛ ne bolo a fili caman bɛ a kɔnɔna la quoi donc ni aw ko an ka da don filiw la an bɛ se k'an da don o filiw la a caman bɛ yen. Bon anw bolo fili fɔlɔfɔlɔ jumɛn mɔgɔw ko ko AEM ye association des délinquants et des vagabonds ye AEM participé la réconciliation et refondation na et de constitution na moi je pense que au moment on m'a fɔ ko nous sommes des délinquants et AEM ye délégation bɔ ka taa Mali région bɛɛ la ni ka taa jeunes formés constitution falen la ka jeunes excité ka taa k'a kan pour que ka taa voter oui en ce moment on n'a pas dit que l'AEM est une association des délinquants o ka bɔ yen et AEM bɛ droit caman de revendiquer kama mais de fait que depuis le moment de la transition l'AEM a beaucoup participé à l'évolution de la transition l'AEM a beaucoup participé l'AEM s'est donné jumɛn parce que AEM ye ko caman to yen jamana ka gɛlɛya yɛrɛ kama revendication baden mais moi personnellement ici dans la région de Sikasso j'ai beaucoup de doléances a bɛɛ académie ka retour b'a bɛɛ lajɛlen kan à chaque fois n'an ka revendication dɔ kɛ an bɛ miiri an b'a fɔ an ka cɛdenw bɛ fɔrɔn na bon est ce que bi ni anw bɔra an ka région kɔnɔ k'an ka cɛdenw to fɔrɔn na mun bɛ n'a fɔ olu bɛ ka kɛlɛ kɛ mais k'anw bɛ ka revendication kɛ yan k'an bɛ ka ekɔlidenw labɔ yan mais an y'a to yen an nana ni système jumɛn de ye AEM ye de 2020 ka na bi la il faut juste imaginer durant les mandats de Sirima Seydou Ɲare mandat tɛmɛlen tɔw lajɛ i ka na ni Sirima ka mandat réalité Sirima a juste a ko de dɔrɔn revendiquons et restons en classe an ka revendication kɛ an ka to classe kɔnɔ i b'a dɔn ko de ka jugu maître ma ni diɲɛ fɛn bɛɛ yan ka revendication kɛ ekɔlidenw bɛ to classe kɔnɔ mun na parce que bi n'an ye file fiyɛ bɔsira dɔ don dɔw bolo bɔsira dɔ tɛ dɔw bolo parce que public bɛ taa repos la mais privé bɛ avantage dɔ sɔrɔ mais an ko di an bɛ revendication de kɛ mais an bɛ to classe de kɔnɔna la donc an nana ni image moi je pense que ni bi n'a fɔra ko ka AEM dessous moi je voulais que ne tun b'a fɔ dɔrɔn ko ka AEM reformuler on a demandé que ka se ka université espace scolaire espace scolaire sécurisé mais an ma fɛn y'a la parce que an de y'a demandé tentigiw ka kari ka yɛlɛ fɛn sanfɛ faculté la AEM yɛrɛ de y'a demandé de participer avec les autorités compétentes jusqu'à ce que les autorités compétentes aussi puissent monter sur la colline et sécuriser nos espaces en milieu scolaire mais bi ni anw yɛrɛ nana kɛ kɛlɛbagaw ye maaw fɛ maa minnu m'a faamuya an m'a fɔ ko transition parce que je pense que olu y'a dessous de mais maaw bɛ ka bɔ ni rumeur minnu ye k'a fɔ dɔw bolo a ɲɛna dɔw bolo a ma ɲɛ mais ne hakilina na ne ka propre hakilina na ne bolo a bɛ se ka refonder cogo wɛrɛ tun na quoi bon ne bolo gɛlɛya baden bɛ yen est ce que ekɔliden kelen kelen bɛɛ bɛ se ka yɛlɛ bi ka t'u hakilina fɔ u kalan fɔw ɲɛna n'i ko bi ko kilasi kɔnɔ kilasi dɔw bɛ yen maa 100 ani kɔ k'a kelen kelen bɛɛ ka taa misi ni problème de b'an da la ou ka taa académie na ni problème de bɛ yen i b'a sɔrɔ jama kulu ɲɛmɔgɔ tan mara man di quoi mais n bɛ hakililajigi dɔɔni kɛ dɔrɔn le moment de la rentrée je me souviens c'était la première semaine de la rentrée an doléance dɔ don c'était 120 heures de grève o doléance kɔfɛ an y'a don on n'a pas été répondu après an nana doléance wɛrɛ don k'a yira k'a fɔ ko bon an ye doléance dɔ don an m'an répond doléance déposé la lundi a bɛ effet ta jeudi mercredi an taara kuma o tun tɛ dɔwɛrɛ dɛ o tun y'a gros mɔgɔw ka bourse ko de tu sais que u ye san complet kɛ o m'u ka bourse sɔrɔ mais an doléance don an taara
Le mercredi soir, on nous a appelé. On dit bon, on a un doléance mais worté. On dit bon, on dit bon. Vraiment, en second, camarade, c'est un sang que les données ou à titulaire ou plein worté. Bon, vraiment, on dit bon, on a droit revendiquer. C'est ce jour-là, où est le Karanéane? À donc 7 millions d'euros de budget là, qu'on worté. Donc après, on a le lendemain du mois jeudi, on a un jeudi, on a un sur soi. Alors quand jeudi bol sur soi, je te dis qu'ils ont pu mobiliser une somme de 200 et quelques millions pour la journée de jeudi. Et puis c'est même jeudi que l'on a bourse du Rouma. Vous pensez que ni avantage d'autres ayam na opération et monsieur monter au warel nana. MT nous ne sommes pas des ennemis de quelqu'un, mais ambe fana structure d'oredo. Structure qui a beaucoup participé à la démocratie. Ora la kilna jigi de tunganga qui dronga fo bi ni ayam suspana. Démocratie n'a pas avec Djumay AM sur côté là. En Djenyon nous dit, nous jolou dit pour la reconquête de la démocratie. Le choube ga to di bi. En tout cas, penser la donner quoi. Ami dugo donge jamana yi alaka basiki nati akonyo la. Anya fo yi chukuma meta Mali siginyo jamana ku ko la. Sénégalais ka fanga cinéma ton belebele ba mini akomena na ka datugu kasola kosena Ousmane Sonko alablala tile tamonyango kalafle dina ke Sénégalais jamana konna la abolna ka fo Ousmane Sonko areka sunanduna usa oluko ni farla nyonga no e Basiru Joma Fayi oluye utarakata dala wala sa ka sekata alamusa doina Ousmane Sonko ka sekata aka boli ko wuro nyekoro ko e seka sharia aka tukomina aka boli ko ne ma seka fo akonengera ku bilibili baw jekulu demsanu jekulu farla nyonga fa belejele fe kata tekere ni kloni wo yo fara nyonga ka seka Ousmane Sonko atumbe ka bo ka do fami kasula jamana kudigi Macky Sall ale tunye gongon wula ko kosada na ka seka mene kata datugo ka bi février kalo temene on konna la amol na saka fo Ousmane Sonko bibina ablala ka bo kasola are kelema bla ani fanganyina wore be ale ni olu fla olu de blala ka franyokon ka bibina Sénégal jamana konna la onga Ousmane Sonko jalaki minun tambe ka sekere jalaki minun ma be se ka fo abele jele konen benajila koni ataka la jabe san fla bonyongo bo bi Ousmane Sonko ani fanga karli do nyona Sénégal kono sangana ka wati be ani fanga be nyona ngo kun labana femina kabini samba fla ni mo saba jouer kalula Ousmane Sonko kunya mena kata dala kuru kasola fo kana seni wati ma ni wulika jo ukara kosade na fanga kalafli boli mingara dogokoro onana ne waliya chamoye o amse ka mi woni vo bakurumbala Ousmane Sonko a blala bi o fanga kalafli nyakorla la tile tambo nyango amita Nigeria jamana kono ni kene kelenga ya onye awla dunia ka fo Nigeria ka ufino ko utara bamanji wale tikele mako wula ka to ka kalanso dola ka sekata kalande ma keme flani bisike angumi kuna fone ndi aw ma domina o kunye sigida mako kuna fone ka fo ma keme flani bisike nga kuna fone laba minu ndira krofo nyininu senve we ma keme fla ani ma bisike ani woro bamanji wale tikele mako ni o boko haram tondo nye wula ka to de mine Nigeria ka dugu mimbe nuba wule ko Kaduna o kalanso dola uye kumaka bo no ye minenikala no ye ka ira ka foko uka jamana ka dolari wari ba keme woro ni mukambo nyango ko le sara wala sa uka seka kalane no numbla uye kuna foni yere dili si invesa demsen dobe ube ka sebenge ka di oma ube ka sebe mi nkrota ka ira fangana ka ira ka fo ube bulula ambalon na ka hakila jigi Kaduna dugu konna na femi marsakalo en konna ya kalo tle woloflan siki ni nyanje jekuli wula ka beni o dongo folende kata kalanzo ina ni dugu ba mimbe ni ba wule ko Kaduna ka sekata nwara da ka ma kemefla bisiki ni woro ko lumine wati mi ubeden layini nga wiye kuna foni dike kalande do somoko do de kastrala kalande masa do de kastra fe ka wele aka nega juru sra u fe ka irala ka fo kwa ka fo fanga yi ku mako be euro dolari ba keme woro ni mugambo nyongola ni yo yere yatala Nigeria war la dinar la abe ben Nigeria wari milliard kelen bonyongo abe ben odema gania tende fochogo were la amna fo ka fola kalande kelen dolari bafla ko de kakan ka di uyene layni wonenge nga foni yorena fanga ma kalado anyina ka beni ay folo kuna foni minu ma bola ko fe ana sigi kana olu tende ka di awma alibi kuna foni nasrawla ni woni kuna foni ye mi nyebishi bololo matarafa ba bema amaduna ka fo de kundo ko nimbe ka jien bololo sraw sorno o internet sray
degun in kɔni maa bɛ se k'a fɔ a bɛ ka walankata ka taa cogo min na a donna farafina jamana 13 kɔnɔ hali n'a sɔrɔla o jamanaw ma jate a donna farafina jamana 13 kɔnɔ ka ban min énergie kɔni ye basigibaliya don n'o sigidaw bɛɛ kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye bankiw ye fo ka taa se cakɛda dɔw bɛ yen komi n'a fɔ an yɛrɛw n'a ɲɔgɔnnaw minnu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni internet ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni ni sigida ninnu kɔnɔ olu bɛ na ka a kɔlɔlɔ sɔrɔ ka ban kunnafonidijɛkulu min bɛ minnu ye a kunnafoni kunfɔlɔ sɛmɛntiya u b'a fɔ netblock mɔgɔw olu y'a kunnafoni sɛmɛntiya o tɛmɛnen kɔfɛ sudafrikaw ka kunnafoni radio dɔ bɛ yen n'o ye radio SABK olu fana ye kunnafoni sɛmɛntiya k'a fɔ farafina ani Europe yɔrɔ dɔw fo ka taa se Proche-Orient olu fanfɛla dɔw la i ka dɔn dansago in a bɛ ka don o kelenkelenna bɛɛ lajɛlen la Amadu Nasa k'a fɔ sɔmikɛlɛ don k'a fɔ fiɲɛ bɛ yɔrɔ minnu na u ka kuranjuru filijuru belebeleba minnu bɛ n'u b'a wele ko fili sumarew minnu bɛ kɔgɔji océan jukɔrɔla la ko o saba bɛ yen ko fiɲɛ bɛ ka fila sɔrɔ ka ban Côte-d'Ivoire jamana kɔnɔna na jamana minnu fɔra farafina jamanaw la Côte-d'Ivoire kɔni bolo sinna olu la a ko la ka ban bawo Côte-d'Ivoire ko n'i y'a ta k'a lajɛ u ka kunnafoni sɔrɔ internet sira belebeleba fila ni Orange CI ani MTN o jɛkulu fila kɔni maa bɛ se k'a fɔ olu ɲɔngirila ka ban bawo olu tɛ k'a sɔrɔ fo n'a kɛra u ka so min bɛ yen nɛgɛjuru siraw min bɛ yen n'u b'a wele ko MOV Africa de bi Côte-d'Ivoire kɔnɔna la internet ko nasira ka maa caman sirilen don olu la Côte-d'Ivoire jamana kɔnɔna la i ka dɔn fɛn min ye nin n'a ɲɔgɔnna walew ye sigi kɔni kɛra ka kabini araba sufɛ ka dugu jɛ alamisa la mɔgɔ kɔni bɛ na ka sɔmi bawo baaraw kun tɛ ka kɛ a cogo la bilen réseau bɛ ka taa a bɛ to ka na a bɛ ka to ka dansago kow yira mɔgɔw la nka sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ kɔni ye fiɲɛ fɔlɔ min yira o ye filijuruba minnu bɛ kɔgɔjiw jukɔrɔ minnu bɛ internet yɛrɛ sinsin ko fila bɛ olu la ko fiɲɛ don bɛ o de la an balima bamanankan mɛnbaaw nin bɛ dan sigi bi ta la an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan bɛn ni waati o de kɛra nin ye an tɔ ye sa ka aw fo ka walimadɔn hali bi ka dugawudon kɛ an bɛ sunkaloba min na Alahu Taala k'a timɛ ko ɲuman na kɛnɛya kalifaw na aw ni ci a ka ɲamadali la a k'an bɛɛ laseli nata